Ça va? Ça va. Ok. Donc, Ma fille, à quelle femme elle est? à quelle heure? Comment tu veux? Oui. Ah, tu es fini, tu es fan de et puis la fois derrière, un numéro de même, on est rappelé. Vous n'avez? Oui, tu es au téléphone, tu es au boulot. Il a fait mon téléphone Dima. Mon téléphone, ça m'a dit ma. Ou bien? Mais qu'est-ce que vous me Mais tu dis? Juste souffle fait de temps en temps, mi ou les dons. Il bat à yo. Abaye. Je vous d'abord ça. Abaye, notre téléphone, il est bon, là, mais quel problème bari. Et tu démissionné ça. Et quand on s'est au genou dédié, hein, à quand on a trop comment dire? Hein? Ya famille, mais tiens, là, ni c'est le téléphone. Bon, n'est ma téléphone, elle n'est pas sur tout ça. A donc on est pas comment. On tiens là. Nous me donner. Ah, Philippe, Kogela d'abord ça. Yɔrɔ biye min na nga ca tɛmɛ na mɔgɔ bɛ ka choix ta tɛrɛ i b'a dɔn ne bɛ nin caron yɛrɛ de nga Eh, Philippe, mais un téléphone ti bolo. Au moins, ni très gros lettre, nous sommes est-ce que le téléphone est où là? Oui, le téléphone, tiens, là, mais eh, Philippe. Bon, quand ça bon, mais ni fait signer. Philippe, jani biye bɛ mun de la est-ce qu'il y a quelqu'un? Philippe, ne jonne. an bɛna jɔlen ni a kɛra cogo di mun de bɛ Mais est-ce que e ma mara de? mara o mara suguya ye e yɛrɛ bɛ mun de la yan nɔ Mais ça dit nous un poulier. Il tu vas te donner la commande à la mina. o ye mun kuma ye e bɛ mun de f'a ye T'en as qu'à tout. Philippe, mais quand toi il y a le mot sur ça. e bɛ mun de f'a ye Ya famille, toi. Tu es moi mieux que le digile. Ne bon yana maya. Vie ni to ye Nous, on est bien offert. Philippe i bila bɛɛ la vie a bila f'an ka bɔ yan quoi est-ce qu'il y a quelqu'un? Kana magana. Yɔrɔ ɲa fi kana magana. Philippe. Ma fi kana magana. Philippe, ni dɔgɔ tala de kan toi yɛlɛ nɔfɛ. Ne tɛ yɛlɛ ɲɔgɔn ma yɛrɛ tɔnɔ. Ni minɛ i bɛ crédit ta bɛ wele yan na. A bɛ wele mun Ni fa de bɛ na. A bɛ wele mun de la dɔgɔ tala ye. o t'i da sago ya Voilà, est-ce qu'il y a quelqu'un? On blague bibulu. Il t'aime blague bibulu. Yɔrɔ ne kan ni ma fi ka bɔ wa. Yɔrɔ ne kan ni ka bɔ ne ko. Jɔ i tɛ nin mɔgɔ suguya ninnu kɔfɛ yala dabila i b'o nin cɛkɔrɔba in filɛ nin bɛɛ bɛ nin ka pervers kalama sigida la ani e kɔni ma jan ɲɔgɔn na ne terikɛ dɔ filɛ ka fɔ ɲɛna sisan nɔ k'a n'a bɛnna bar kɔnɔna la n b'a f'i ye sunguruba 3 de tun b'a bolo a bɛɛ t'o kelen de kɛ jɔn n'a sɔrɔ an b'o kelen kɛ ne bɛ ye nɔfɛ est-ce que e ka kɛnɛya ne ma taa ali faw fɛ yen mɔgɔ min jagoya i ka tugu ne kɔrɔ yɔrɔ ne kan i k'i ka bɔ ne kɔ ne ba i bila pɛrɛ fɔlɔ sa n ka cɛ ni 400 yɛrɛ fɛ nin di yan nɔ fɔlɔ ma ye e ta de don wa nin di yan nɔ i tɛ taa baara kɛ i ka dɔ ɲini yɛrɛ nin di yan e bɛ na taa n fɛ yala fɛ de tulo bɛ ne la i b'i ka jugu sagoya la fɛnɛ k'a funtɛni jɔn ye nantan ye mɔgɔ min ye nantan i t'o dɔn 400 di yan nɔ cɛ tɛ mɛn na bɔrɔ ni fiye ha ni ma n ka cɛ ne ma ni fiye faga ha cɛ e ko ka signalement di an ka taa nin caro an ko ka nin cɛ ayi mais i b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min na ha i b'a dɔn fili fɛnɛ tun bɛ yan nɔ n ka cɛ n'an ko k'an b'a wuli n'a ye dɔrɔn fɛnɛ tun bɛ na ni plan tiɲɛni de fɛnɛ ye n t'a siɲɛ fɔlɔ fɛnɛ quoi mineur kanu dɔrɔn de ka di ayi n ka cɛ an bɛ nin bɛlɛn an b'a bɛlɛn carré kɔnɔna la dɔrɔn n ka cɛ an bɛ pan n'a ye n'i ye sin kan ye dɔrɔn an bɛ nin cɛ tigɛ fila ye a to yen n ka cɛ bɛɛ bɛ cɛkɔrɔba in ka pervers a kalama bɛɛ b'a kalama e yɛrɛ est ce que ni dɔgɔ in yɛrɛ y'a faamu wa a n'a ko problème bɛ yɔrɔ min na n ka cɛ a tɛ fɛ k'a faamu dɔrɔn n dirait a ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba in ka bile de la a ɲɛ b'o de la kɛ mais n ka cɛ a k'a kɛ pewu n ka cɛ n ka cɛ n'a essayé ka minɛ n ka cɛ mais n'i y'a kɛ cogoya dɔ fɛnɛ la n ka cɛ mais a se si an dɔrɔn hali y'a dan ni dɔgɔ in kan cɛ n ka cɛ n tɛ se k'a da nin kan n ka cɛ n tɛ se k'a da nin kan i b'a dɔn han n ka cɛ baby in kama n ka cɛ ne bɛ fagali kɛ baby in ka di n ye yɛrɛ de trop quoi mais plan ye min ye sisan n ka cɛ ne kan ka vie de dégager ka bɔ yen ka fɔ pariba ye nin bɔ a sira ma bi dɛ mais a ko 1000 bɛ kɔfɛ o ko bɛ kɛ cogo di sa ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne ka wari hali dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen n'a y'a jɛ a b'a di
e be ta kun tigɛ ko in na ko yɛrɛ ne de kun bɛna wuli ka balawu wuli nin ko in na I ma sigi nin ko min ko bɛ ŋɔnɔ ni mɔgɔ tɛ filan ye o ni mɔgɔ tɛ filan ye dɛ a bɛ ŋɔnɔ wallahi mais n kɔni bɛna kelen f'i ɲɛna Kari in cɛra dɔrɔn ne sen bɔra a la parce que ne hakili la Kari bara depuis kalo tɛmɛnen donc o bɛ ka kalo wɛrɛ kelen ale ta de ye wallahi Binta ne tɛ se k'o sara kalo kelen ale ta ne tɛ se k'o sara wallahi bɛ I b'a sara I tɛ bɔ a kalama o kɔni fana ye tiɲɛ I b'a sara I tɛ bɔ a kalama I b'a jate Filigo in mana kɛ min ye a ɲɛ bɛ sɔrɔ fo nin ɲɛ ka sɔrɔ I bilakoro n cɛkɔrɔba tɛ ne ko I ka dagabana I bɔra k'a to so kɔnɔ sarakaden in bɛ saraka wala ka nin furu la fo mɔgɔ cɛ bɛna bɔ na ka nin furu cɛ jɔ nin tɛ furu koyi ni ko de y'aw dala joli ni wallahi danga de b'o cɛ ko ka ɲama ni ta ne ka ma taa k'i yɛrɛ fɛrɛ kɛ ka filɛlikɛ yɔrɔ dɔ yira e la au moins an ka se ni ka mɔgɔ taa bɛ kisɛ kelen fili de la a tɛ ci ka wuli n tɔgɔ la olu mɔgɔ bɛ n bolo k'a ci ka wuli a bɛ sina k'a bila ten k'a bila ka taa so I cɛ b'a bɔ k'a Jara bila senama sira Jara yɛrɛ de b'a gɛn ko Jara de b'a gɛn n b'o mɔgɔ dɔn ala n tɛ o mori ɲɛnama bɛɛ bolo n b'o yɔrɔ dɔn ayi ani tile tɛ a fɔ ani su ta ni o tuma e de nin di nin ma ka bɔ wa ka bɔ a la min e nin bɔ min fili fɛn o fa Burama fili koro fɛn o ŋana ŋana o tuma e tɛ se ka kuma saga jango ye ka te wuli fili ay fili kɛra bordeli ayiwa sunguruba kurani n'a ma dege tigɛ la a bɛ dege jɔn tigɛ la e terimuso bɛ k'a dege sɔnda la ka tila k'e dege sungurubaya la e de ye ale ka marionnette ye a bɛ sɔni ta a b'a don e tɛgɛ la awɔ a mɛn o mɛn a bɛ na ɲɛsi ta k'a bala i ɲɛ la ka sunguruba kunsigi ta ka a ta i tɛgɛ la tɛmɛ a kɛ ɲɔgɔn kan a ta a lajɛ k'a bɛ boli a sentigɛ ka di ko so i teliya n'a ta e terimuso bɛ k'a dege sɔnda la a fili marionnette sunguruba kurani fili marionnette e ma kɛ publicité ye sa fo k'a ɲa kɛ fo k'a ɲa donc i tilali ka baara la fo ka i sen di ko bɛ miri bɔlɔ ye ko k'i sɔnni a lahara ka taa lahara di ka sɔnni bara la ni vérifier ni ma ni vérifier ni b'i sigilen da don kuma na wallahi tana kana yan a lajɛ n ko sisan nin bɛ ne bolo bila cɛjan kan na ni ne man kɔlɔsi nin den na ayi ka ne to balo la o tɛ kɛ tɛmɛ kana mais ni tɛ ka jire soli ka d'a ma mɔgɔ lankolon a lajɛ n ko silamɛ kafiri i jamana de fɛn b'i sigi ne m'a fɔ ko ni mago b'e place la fɛn min ni mago ba de b'e place la a tɛ ka tɛ wuli place minɛ ni a b'i tila ka taa dayɔrɔ place a bɛ tila k'a nege o fana nɔfɛ i tɛ sabali Fatu Fatu a dabila koyi ne ka kuma tɛ tiɲɛ ne Fatu a dabila ne ma deli ka nkalon tigɛ filiko la o ji di ne ma ne ka n tɛgɛ ko
ni yɛlɛma ka sunguruba sɔnni sɔrɔ i lahara la ko e terimuso bɛ k'a dege sɛnda la i bɛ bɔ a kalama Ni sigiya ni sigiya a kan ka baaraw kɛ fɔlɔ a kan ka baaraw kɛ a k'a bɔ a k'i sigi nin tɛ dɔn a kɔ ko nin bɛ dɔn a ɲɛ wagalen ɲɛna de i fɛnɛ i sigi ba taara den ɲɛ bilen ni bɛna ka bɔ n bolo a minɛ a lajɛ i b'a fɔ a bɛ siran i bilala te min wulili la sukaro k'a la i k'a dɔn ma an k'a da an ka dibisogo kan dangadenya tɛ o foronto bɛ nin na foronto tɛ nin na dɛ Fatu awɔ an t'a fara ɲɔgɔn kan ni yɛrɛ kɛlen no ka bi sogo kɛ ɲagabi k'o di mɔgɔ ma ale kɔni b'a dɔn ko ni pari cɛli tɛ k'an tɛ taa sogo san ka bɔ la min pari cɛla wari bugulennin b'an bolo n'a jara n kana fili i b'a ye min b'a la sunba ka den i ɲɛ n'a ɲɛ kana bɛn dɛ a kana bɛn dɛ parce que n'e ɲɛ ni ne ɲɛ bɛn a bɛ kɛ ne kɔnɔ k'e dɔ dun sogo in na a kana bɛn dɛ i y'i kun biri ka tɛ suru an ma tila an cɛla ka se kamalentigɛ ma sogo in m'anw bɔ yɛrɛ n t'a cɛ ka sogo ka di dɛ jaba de ka di ne ye n'u ka jaba caman k'a la i teliya ka nin kɛ nin na ni mɔgɔ min y'a f'i ye k'ale bɛ sogo in kasa sama e bɛ don o la fili a bɛ ja i nege la ngarara i ko ɲɛgɛnɛgɛ jara sɛ la dangadenya tɔw ka tila k'a fura dɛ fana k'u fura mɔgɔ tɛmɛ fɛn na tila k'a fura dɛ a ka fura dɛ ayiwa sogo in ka di koyi a dibi ni kalama sogodenw miɲɛ bɛ wuli bi a ka tila kolo in ka tila ka fura dɛ k'a ja i nege la nkwagi sɛli kaba kɛnɛ o ye dibi sogo in ye awɔ Fatu i ka boisson tɔ bɛ yan an kun ye dɔɔni min o la sira la den in d'aw ma ba i ka wuli ka bɔ n kɔrɔ taa kolo in d'a ma walayi Derek wo hɔn a ye tulu kana k'an ka bɛri la dɛ fa b'i la ni nege bɛ ɲini k'a faga mɔgɔlankolon a ka bila ɲaman kɔnɔ dɛ n'i ye nin ɲimini kolo bɛ ja i la ala k'i ci kan don i da kɔnɔ ko n'i y'a ye i b'a fɔ ko silamɛba i b'a fɔ k'a tɛ foyi ɲɛ dɔn a sigi plateau kɔnɔ plateau ta a ta a tɛ se diɲɛ ko foyi kɛcogo la a bɛ s'a kɛcogo la a man d'a ye de Fatu i ka te ta mɔgɔ m'a fɔ k'i ka nin suru mɔgɔlankolon a ɲɛ lajɛ n'a ɲɛ bɛnna n b'i kunkolo dasifa bɛ wo bɔ kogo in na ayi a ka suma dɛ e m'a dɔn k'a ka kalan ka d'aw ma nin ninnu cɛ ka d'an kɔrɔ ne faga yan a cɛ i ka taa baara tɔ kɛ ne yɛrɛ ni ne ma nin dennin ka te min da ni ne faga yan ne tɛ se te ni kɔgɔ matukɔrɔ ma kɔgɔ k'a la n tɛ se ka nin min a kɔnɔ ka jugu mɛlɛkɛnin kɔnɔ ka jugu ala jugu suran tɛrɛ o de ye nin dennin ye e tɛ fili dɔn hali bi ne ko jara yɛrɛ kibaru e bɔ waati min na a y'a sɔrɔ a kun tɛ yan a kun tɛ yan i bɛ taa min i teliya mɔgɔlankolon jara solila ka bɔ bi i b'a fɔ ko jumɛntigi b'a kɔ taa bɛ maa min sigi bon na a b'a ɲɛdɔn a bɛ fili ka kunnangoya walayi ni fili in ma bɔ du in kɔnɔ yan Fatu ni fili in ma bɔ du in n bɛ kɔnɔ tila ka karamɔgɔkɛ in yɔrɔ f'i ɲɛna n tɛ pewu e degunnen ne degunnen o
ne mago bɛ kisɛ kelen fili de la min tɛ ci togo foyi tɛ min na. Ne ko m'a d'i ma. Ne de b'a fɔ sisan ko fili mɛnna ni minɛ a lajɛ awɔ an bɛ min kɛ fili fana bɛ t'o kɛ fili e wari bɔ 100 ya a lajɛ ba fili y'a k'i ba fɔ ko k'a bɛ siran a bɛ digi ne la i jɔya wari di ma ne terimuso e terimuso i terimuso jɔ o ka biro bɛ min minnu filɛ nin ye jalolakaw fɛ yen nɔ. ayi jalolakaw tɛ fɛ yen tɛ dɛ jaralakaw fɛ yen de don jaralakaw fɛ yen de don min ye sɔnni de tɛgɛ la awɔ ne b'a fɔ fili Sungurubaya a bɔra kuma la sisan a kɛra kɛnɛkan ta ye fili tutuya bɔra kuma la a kɛra kɛnɛkan ta ye terimuso bɛ sɔnni da i la i terimuso bɛ dibisogo san i ye i terimuso bɛ boisson san i ye aw laban o laban i ni terimuso bɛna taa appartement na appartement de la ne ko mun de bɛ yen dɛ mɔgɔ bɛ kɛnɛma aw de mankan bɛ se ka mun de bɛ yen Jara dibisogo boisson sɔnni filɛ ne ko aw tɛ se k'aw hakili sigi da sogo in di yan tan sogo in di yan Jara fili donna appartement taga de la ne ko sogo bɛ fili faga de wa boisson b'a faga de wa a n'a sɔrɔ cogo tɛ a ye fɔlɔ den na sa Jara n'a sɔrɔ cogo aw yi wa aw de bɛ den mun na a tɛ sogo dun so kɔnɔ yan aw t'a dun so kɔnɔ yan ka sogo dun so kɔnɔ yan aw ma wele ka fɔ ne bɛ sama dun so kɔnɔ jɔn nana dama e ma wele ka fɔ ne bɛ sama dun so kɔnɔ ne nana dama Jara b'i faamu mais fili y'a bɔ min aw y'aw fara la k'i sigi ka sogo dun aw fara la Jara anw nɔrɔlen tɛ fili la anw ma surunya ka nɔrɔ fili la fili n'anw tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ n den na tɛ wuli n bɛ taa la kiri ka na aw bɛ tɛ yɛrɛ jali tɛ tɔ filɛ a t'a wuli tɛ wuli yan a banna a t'a wuli tɛ wuli yan wari bɔra yɔrɔ t'o ɲɛɲini ne kiri kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ se ka fɔ a ye ni bɛ fɛrɛ ka ne kun ci bi a bɛ fɔ basi b'a fɛ k'a bɔrɛ fara bɔ a b'a bɔrɔ jeni wa a b'a bɔrɔ jɛnsɛn awɔ nin ka ɲi ne ko basi b'a bɔrɔ jeni a b'a bɔrɔ jɛnsɛn bin bɛ yan n ye jarala de wa yɔrɔ jumɛn n'an bɔ bi n bɔ tɛ na bi a banna i sigi bɔ in tɛ a bɛ taa ɲɛ ɲɛgɛn kɔnɔ fili don mɛ de a bɛ taa ɲɛ ɲɛgɛn kɔnɔ fili nɔfɛ a kala wolo yɛrɛ ne lajaba fili nɔfɛ ne mun kɔni mana fɔ ye a fɔlɔ n'a laban ka kɛ nin ye k'i bɛ kala kari ne la fili nɔfɛ Jara fili y'i jara de ye i tɛ jara ye dɛ fili y'i jara ye woro tan de ne se yan woro tan ni dɔwɛrɛ sɔrɔ san woro tan ni ta ka taa fili kara manamana ko de bɛ ne la i ye jama min dalajɛ ka ne la i b'o jama kelen lajɛ ka ne la jama kelen in tɛ dɛ jama n'i ye sotarama sɔrɔ y'i bila tɛna n kukalama n'i ye sotarama sɔrɔ ka taa y'i bila Fatou ne y'a ma tiɲɛ fɔ an bɛ nkalon de fɔ n'aw ma tiɲɛ fɔ an bɛ nkalon de fɔ aw bɛ nkalon de fɔ diɲɛ banna aw bɛ nkalon de fɔ walahi n ye kali min na a ka bon n ka kali ma e fana min ye tɔrɔ de ni fili donna ni sogo ka sunguruba ɲɛsin don a la fo k'a sa tɛ donna ye du in kɔnɔ yan ni min bɛ kɛ o ka kɛ ne ka so kɛra e ta ye i ka so ne ka so a kɛra e ta ye e Jara ka so ne Binta ka so a banna ka hɛrɛ si ka hɛrɛ wɛrɛ fo kɔ fili bɛ na ni sogo in n'a ye muso a b'a dun ni fili ye muso kisɛ ye ni fili ye muso kisɛ ye a kana ni e magara fili la ni fili ye muso ni e magara fili la a f'i terimuso ye a bɛɛ ni ala ka lahara bɛ dula sɔrɔ lahara t'a sɔrɔ lahara bɛ dula sɔrɔ dogo lahara ka sɔrɔ kɛra
kɛra don mɔgɔ bɛ taa lahara ka sɔrɔ e jara tɛ ni mɔgɔ kunkolo min b'a ka dilan jukɔrɔ ni tan wa ka ne bi ta kɛ tan banna n y'a fɔ sini Binta ni e ni ye tɔgɔ min ye tun dɛ ni ye tɛgɛ firifiri yɛrɛ ni ye tɛgɛ ayi ni b'i bolo muso jugu ta furu mɔgɔ tɔɔrɔ wa min f'i ɲɛna nin den tɛ i tɛ si a kɔnɔ jara mɔgɔ bɛ pɛrɛn-pɛrɛn filan de kɔnɔ i muso tɛ o ka mɔgɔw tigɛ la ka sigi ka kile awɔ an ka taa o tɛ kɛ Fatu awɔ o tɛ kɛ o tɛ se ka kɛ o taa ni muso jugu former ka di mɔgɔ ma ko nin ye furumuso ye Binta balima farila sinji tigila bɛna kuma kelen f'i ɲɛna e kun ye ɲuman na ɲɔgɔn nɔfɛ Binta sabali ne hakili e kun kan ka taa karamɔgɔ so e kun ye nin balima fara dɛ Jarati bo kɛ ni balimakɛ den kelen min dira ne ma wallahi ni dunya tɛ taa ka i fabara ne min muso juguya ye e ye min sɔrɔ ka bɔ i kɔnɔ o tɛ dɔ fara jara o tɛ dɔ fara kɛ hakilimajɔ la jara to yen koyi fili kɛlen don ka min kɛ ni jara cɛ e t'o dɔn dɛ fili i kun bɛ min kɔ y'o sɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ k'e ka ni sogo ko dibi sogo de ne ma da fɛn min mɔgɔ sogo de b'e kun parce que mɔgɔ sogo o baraw de sitanɛ ka bon wa nin kɛra sitanɛ ba ye fa bɛna kɛ sababu Binta bɛna ka minɛnw cɛ ka taa n'o kɛra kɛ i b'i furu jara ma i b'i min nɔfɛ e b'i lafiya fili wallahi ne taara mɔgɔ sogo y'a dun a kana to yen dɛ a dun a taara den ɲɛ bilen